shaharullahil muharram Allah ta'ala ka kalo min ye jɔnminɛ ye ni ka sɔrɔ kalo bɛɛ ye Ala ta ye nga a ye min danbeya ka n'a yɛrɛ kun ma o fana ye bonya dɔ de ye o ye bonya dɔ de ye o de la kuma dɔ la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ caman bɛ mɔgɔ dɔ bolo walima min faamuya ka di i b'a sɔrɔ den caman bɛ mɔgɔ dɔ bolo nga den dɔ bɛ n'o nana a b'a fɔ ko nin de ye ne den ye nga est-ce que o kɔrɔ ye ko den tɔw tɛ a den ye wa ayi o kɔrɔ ye fasamantiya dɔ de bɛ o den in na min ni o ma sɔrɔ tɔw la o kuma n'i y'a ye Allahu Ta'ala ye kalo in kɛrɛnkɛrɛn kalo tɔw cɛ la k'a fɔ ko nin ye ale ka kalo ye o kuma o ye fasamantiya dɔ de ye o ye hɔrɔma dɔ de ye o kuma a ka kan o kalo in an ka hɔrɔma tanga an seko damayira la sabula hɔrɔma kalo 4 min ni Allahu Ta'ala y'olu fɔ Kuranɛ kɔnɔ kalo in ye o hɔrɔma kalo 4 in dɔ la kelen ye o de la Allahu Ta'ala b'a fɔ an ɲɛna Kuran kɔnɔ inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara i k'a dɔn kalo yɛrɛ jate Allahu Ta'ala yɔrɔ k'i k'a dɔn kalo 12 don kabini don min Allahu Ta'ala ye sankaba ani dugumakolo da a ye kalo ninnu dilan k'a kɛ kalo 12 o kalo 12 in na minha arba'atun hurum Allahu Ta'ala nana kalo 4 kɛrɛnkɛrɛn o 12 in na ka fɔ nin kalo 4 nin de ye ne Allahu Ta'ala ka hɔrɔma kalow ye o kuma dhalika dinul qayyim a ko nin min filɛ tan dɛ ni Allahu Ta'ala ye kalo 4 kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ kalo tɔw la ko nin de ye diinɛ tilenen ye Ibrahima kun bɛ min kan wa Alakira fana b'o taasira kelen de kan o kuma fala tazlimu fihinna anfusakum aw kana sɔn ka aw yɛrɛkun tɔɲɔ o kalo 4 kɔnɔna na ni Ala kota nɔniya caman ye ni Allahu Ta'ala ko an kana yɛrɛkun tɔɲɔ kalo 4 kɔnɔna na ni Ala kotaw ni dantɛmɛw ni jurumukow ye o kɔrɔ tɛ k'an ka Ala kota kalo tɔ 8 kɔnɔna na koyi fasamantiya dɔ de bɛ nin kalo 4 in na o kuma a kota bɛ Ala tɔɔrɔ kosɛbɛ a b'i komi maa min n'ale nana tɔɲɔni kɛ jamanatigi dɔ ka jamana kɔnɔ a bɛ jamanatigi tɔɔrɔ kosɛbɛ nga n'a taara tɔɲɔni kɛ fɔ jamanatigi ka palais kɔnɔ o b'a tɔɔrɔ ka tɛmɛ dugu kɔnɔna kan o kuma o ye jɔnmaya ye o kuma Allahu Ta'ala ye nin kalo ninnu kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ bɛ se ka dɔgɔya yɔrɔ dɔ la i bɛ muɲu o kan nga n'i dɔgɔyara yɔrɔ dɔ la i tɛ muɲu o kan o kuma tɔɲɔni man di Allahu Ta'ala ye kalo si la nga kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allahu Ta'ala ye nin kalo 4 in ta a ko fala tazlimu fihinna anfusakum an kana sɔn k'an yɛrɛ kun tɔɲɔ o kalo 4 in kɔnɔna na o kuma ni Allahu Ta'ala y'a yira k'a fɔ an kana yɛrɛ tɔɲɔ o kalo 4 in kɔnɔna na an karamɔgɔ o kalo 4 in ye jumɛn ye alhamdulillah o kalo 4 Alakira sallallahu alayhi wa sallam a b'o lakali an y'a ka kumakan dɔ la Alakira ko kalo ye kalo 12 a ko hɔrɔma 4 bɛ a la 7 tugulen don ɲɔgɔn na 1 bɛ a dama 7 min tugulen don ɲɔgɔn na o ye Dhul-Qa'ada n'an b'a fɔ ma selifilacɛ kalo wa Dhul-Hijja ani seliba kalo wa Muharram an'an filɛ kalo min na n'o ye jɔnminɛ ye o 7 tugulen don ɲɔgɔn na a 4nan o ye Arajaba ye min bɛ sunkalo makɔnɔ ani Jumada Thani n'o ye Arajaba makɔnɔ ani sunkalo makɔnɔ ale bɛ o 2 ani ɲɔgɔn cɛ o kuma nin kalo 4 ninnu de ye hɔrɔma kalo ye Allahu Ta'ala ko an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔni na wa silamɛya y'a bali fɛnɛ an ka kɛlɛ kɛ nin kalo la fɛnɛ fɔ ni mɔgɔ nana bi an kan o kuma an b'an yɛrɛ défense ta nga a tɛ bɛn silamɛw ka kɛlɛ kɛ nin kalo in kɔnɔna na silamɛya ma kɛlɛ kɛ nin kalo in kɔnɔna na pepepewu ni nin kalo in sera kabini silamɛya yɛrɛ mana jahiliw kun tɛ kɛlɛ kɛ a kɔnɔna na o kuma ka kan
anw yɛrɛ silamɛw fana k'an yɛrɛ minɛ fo ka taa se ɲɔgɔn dalaminɛ ni ɲɔgɔn sɔsɔw ma fo ka taa se mɔgɔ fila ka siɲɛta ma o kuma an kan k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ kɛlɛ sababu bɛɛ la nin kalo ninnu kɔnɔna na o kuma an bɛ Alahu taala deli ala k'o labatoli nɔgɔya an ye o kuma ni Alahu taala y'a yira k'a fɔ k'an kana an yɛrɛ tɔɲɔ nin kalo ninnu kɔnɔna na o kuma o b'a yira k'a fɔ ko an k'an yɛrɛ kun nafa kalo kɔnɔna na o kuma an kan k'an yɛrɛ kun nafa ni fɛn jumɛnw de ye nin kalo kɔnɔna na o yɛrɛ nafa nɔniya ka ca kosɛbɛ nga an b'an sindi alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka kumakan dɔ kan don dɔ alakira a ye seli fana seli n'a ka sahaba jamakuluw ye seli fana selilen salamu bilara sanganin kɔfɛ alakira ye sahabaw ɲininga a ko yala jɔn de bɛ aw la bi ni dugu jɛra ka sɔrɔ o bɛ ka nafila sun kɛ Alahu taala jaati kama sahabaw sigilen Abubakar Siddiq ale y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko ana ya rasulallah ala ka ciba ne bɛ nafila sun na bi o kuma nin jaabi min filɛ a tɛ fɔ nin ma ko nin ye yɛrɛyira ye ni karamɔgɔ y'a ka kalandenw ɲininka jɔn bɛ sun na kalanden min bɛ sun na ale ma sɔn k'a fɔ k'a bɛ sun na a y'a dogo o kuma a bɛ se ka majigin sɔrɔ ni o ye sabula karamɔgɔ ye min ɲini a fɛ a k'o bange a ma sɔn k'o bange o kuma wajibi don ni karamɔgɔ ye ɲininkali kɛ n'a shartu bɛ kalanden min na wajibi don i k'a yira karamɔgɔ la n'i m'a yira karamɔgɔ la kuma dɔ la a bɛ se k'i ka dɔnni barika yɛrɛ lafɔ sabula alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko karamɔgɔw hɛrɛ ka bon denw ma ka tɛmɛ u faw n'u baw kan faw ni baw bɛ den ka se ka baara sɔrɔ ka s'a yɛrɛ kɔrɔ k'olu ta o kuma karamɔgɔw olu bɛ hami de den ka se a yɛrɛ kɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka tila ka arijinɛ sɔrɔ nka fa ni ba min hakili bɛ den ka arijinɛ ko la o ka dɔgɔn ni fa ni ba n'u ye nafolo ta kuma o kuma k'u bɛ taa duwawu ɲini den ye a ka se ka kalan sɔrɔ a ka baara sɔrɔ a ka garijigɛ sɔrɔ a ka se an kɔrɔ nka denfa min walima denfa min walima denba min a bɛ misi dajuru minɛ walima ka saga dajuru minɛ walima ka miliyɔn bila kun ka taa di karamɔgɔ ma i jija n den ka se ka arijinɛ sɔrɔ o denfa ka dɔgɔn bi dɛ o denba ka dɔgɔn bi o kuma an bɛ Alahu taala deli ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma o kuma Abubakar y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko ana ya rasulallah a ko ala ka ciba ne bɛ nafila sun na bi alakira y'a sigi sangani o kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ a ko yala jɔn bɛ aw la min ye sirakati bɔ bi k'a di dɛsɛbaatɔ dɔ ma Alahu taala jaati kama Abubakar y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko ana ya rasulallah a ko ala ka ciba ne ye sirakati bɔ bi k'a di dɛsɛbaatɔ dɔ ma o kuma alakira ka ɲininkali jaabi o fana ye bato de ye i komi n'i ka karamɔgɔ ye ɲininka i k'a jaabi o fana ye bato de ye o kuma n'i y'i dogo ka sirakati bɔ maa si ma dɔn a la ni karamɔgɔ ko jɔn ye hadiya bɔ bi i kana maloya o la i tɛgɛ kɔrɔta jamana i k'a fɔ karamɔgɔ ne ye hadiya bɔ bi i b'o fɔli min kɛ o tɛ yɛrɛyira ye ala bɛ tila k'i ka bato jidi ni o de ye sabula i ye karamɔgɔ i y'a ka ɲininkali jaabi ka tila k'a wasa o kuma a mako kun bɛ hadiya bɔla min na n'a kan ka ko min kɛ o kuma a bɛ fɛrɛ o kɛli ma nka ni e y'a dogo ko n y'a kɛ ala kama karamɔgɔ a mako bɛ se ka kɛ hadiya bɔla in na ko dɔ la o mako in bɛ sa o kuma i y'a kɛ ala min kama i ye karamɔgɔ fana dusu kasi walima i ye karamɔgɔ ka ko dɔ mako dɔ sa sabula mako kun bɛ ka ko dɔ kɛ hadiyakɛla dɔ ye walima ka hadiyakɛla bila ko dɔ la o kuma e y'o ko in kumanya i k'a dɔn i y'i yɛrɛ jɛ baraji caman na o kuma Abubakar ko k'ale sirakati bɔ fantan dɔ ye Alahu taala jaati kama sanganin kɔfɛ alakira ye ɲininkali kɛ tugun a ko yala jɔn de bɛ aw la bi
min y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa banabaatɔ dɔ lajɛ Allahu Taala yɛrɛ jaati kama. Abubakar y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko ana ya Rasulallah. Ala ka ciba ne taara banabaatɔ dɔ lajɛ bi Allahu Taala jaati kama. O de la bi an k'an hakili to banabaatɔ lajɛw la. Nka n'i ye anw bi tile mɔgɔw jate minɛ diinɛ bɛ minnu bolo n'a fɔra ko sigiɲɔgɔn man kɛnɛ walima misiri kɔnɔ mɔgɔ dɔ man kɛnɛ walima baarada mɔgɔ dɔ man kɛnɛ n'a y'a sɔrɔ o ye setigi ye telefɔniw bɛ ci ka taa cogo min a bɛ ci ten kuma dɔw la a bɛ kɛ i komi telefɔni reçoit ka bana yɛrɛ juguya. Maaw ma ni baara jiginna o tɛmɛtɔ bɛ taa lajɛ ko karisa an y'a mɛn i man kɛnɛ nka n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ o tigilamɔgɔ kuma dɔ la dahirimɛ sɔrɔli ka gɛlɛ a ma a tɛ wele a tɛ fo n'a kɛnɛyara n'a nana don min ni min y'a ɲininka karisa an m'a mɛn koyi nka sɔrɔ baarakɛ min ni fɛn bɛ o kun hali n'o ye farida kelen bila misiri kɔnɔ dɔ tɛmɛtɔ bɛ tɛmɛ ko a k'an mi ye bi k'an taara i lajɛ kuma dɔ la alimami yɛrɛ walima karamɔgɔ yɛrɛ a fɔ karisa an mi ye bi dɛ o kuma n tɛmɛtɔ y'a lajɛ min b'i la nka ka sɔrɔ fantan hali n'ale ye tile 5 bila n'a nana don min a ye tunna dɛ tiɲɛ na an ma bɔ a kalama kɔni tɛ an kun bɛ t'i lajɛ an kan k'an hakili to nin na fantan setigi i k'a dɔn min ka fisa Allahu Taala yɔrɔ o de ye min bɛ siran Allahu Taala ɲɛ o kuma dɔ la miliyari bɛ mɔgɔ dɔ kun mɔgɔ dɔ bɛ a ma surafana dun nka surafana dunbali in ko ka di Ala ye ka tɛmɛ miliyari tigi kan mun kama dusukun kama limaniya kama a ka Ala dɔn kama a ka limaniya jɔnw olu hakɛ sigili kama a n'a ka kira kanu kama nka a ma fɔ ko setigi ni Ala man di ni setigi y'a kɛ Ala ye ni Ala bɛ ja Uthman bun Affan setigi de don nka Allahu Taala teri don Abdurrahman bun Auf setigi don nka Allahu Taala teri don o kuma Bilal ibn Rabah fantan don nka Allahu Taala teri don Ali ibn Abi Talib fantan don nka Allahu Taala teri don o kuma Ala ka teriya tɛ setigiya nɔfɛ a tɛ fantanya nɔfɛ a bɛ mun nɔfɛ a bɛ Ala ɲɛ siranya de nɔfɛ kɔntɛ Umayya bun Khalaf setigi ba don makan kɔnɔ a dogolen tɛ nka ko ka go Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan Abu Jahal setigi don makan kɔnɔ a dɔnnen don nka ko ka go Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o kuma Allahu Taala tɛ mɔgɔ kanu i ka setigiya kama Ala tɛ mɔgɔ kanu i ka fantanya kama Ala ko inna akramakum indallah atqakum o kuma sanga kɔfɛ Ala kɛra ɲininkali kɛ tugun a ko yala jɔn de bɛ aw cɛla min taara janaza dɔ bila sira bi Abubakar y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko ana ya Rasulallah a ko Ala ka ciba ne taara janaza dɔ bila sira bi o kuma an ka hakili to nin fɛnɛ na ni fatuli kɛra sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na an k'an jija an ka taa janaza kɛnɛ ninnu kan ni lujura gɛlɛma an bali sabula Ala kɛra ko limaniya jɔn ka hakɛ 6 bɛ a limaniya jɔn ɲɔgɔn kan a dɔ la kelen ye n'a fatura i ka taa bilasira a ka so laban na nka bi anw hakili bɛ setigiw ka janaza kɛnɛw la nka fantanw n'o fatura kaba o y'a bannen ye kuma dɔw la i b'a dɔw janaza jama jate i tɛ sɛgɛn a la nka setigi hali n'a y'a sɔrɔ ntɔɲɔnikɛla don a ka janaza jama i b'a lajɛ hakɛ tɛ a la o kuma an k'an hakili to a la o kɔfɛ Ala kɛra ɲininkali kɛ a ko yala maa jumɛn bɛ aw cɛla bi min ye fɔ ka bɛn kɛ maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ minnu kun cɛ tiɲɛnen don Abubakar y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko ana ya Rasulallah a ko Ala ka ciba maa 2 kun cɛ man di ne y'olu fɔ ka bɛn bi o de la n'i ye nin sahaba ba ninnu ka waleya jate minɛ i b'a ye k'a fɔ baara foyi tɛ ninnu na ni Ala bato tɛ yala mɔgɔ jumɛn de bɛ anw na k'o bɛ se ka nin baara bɛɛ kɛ sɔgɔma ani seli fana ni ɲɔgɔn cɛ o de la kuma min na nin kɛra
alakira sallallahu alayhi wa sallam ako i k'a dɔn limaniya jɔn foyi tɛ min bɛ jogo kelen kɛ nin jogo fɔlen ninnu na n'o de ye ka nafila sun kɛ ala kama walima ka sarakati bɔ ala kama walima ka taa banabaatɔ lajɛ ala kama walima ka taa janaza bilasira ala kama walima ka maa fila cɛ fɔ k'u bɛn ala kama ko maa si tɛ yen k'o bɛ nin jogo dɔ la kelen kɛ ko fo alikiyama jɔdon o jogo in arijinaso ka o tigilama wele karisa i teliya kana an bɛ ka i kɔnɔ i nege bɛ an na o kuma k'i bɛ wele o arijinaso in bonda la nin jogo duuru kelen o kelen nin bɛɛ n'a ka arijinaso don n'i ye nin kelen kɛ k'i bɛ wele o arijinaso da la o kuma abubakar ye alakira ɲininka a ko ala ka ciba yala ni maa min ye nin jogo bɛɛ kɛ lujura kama yala e tigilama i bɛ wele ni arijinaso bɛɛ fɛ wa walima e ta kan ka kɛ cogo di alakira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko i k'a dɔn maa dɔ bɛ ale muhamadu ka mantonw na o mɔgɔ ninnu lahara don arijinɛ bonda bɛɛ lajɛlen de bɛ k'u wele karisa na an kɔrɔtɔlen do k'u kɔnɔ a ko nka sa wa anta awwaluhum ya ababakr maa fɔlɔ min ni arijinɛso bɛɛ b'o wele ko e abubakar de y'o fɔlɔ ye o kuma an bɛ alahu taala deli arijinɛso bɛɛ lajɛlen ka an wele o de ka fisa an ma nka ni e ko e b'i wasa don arijinɛso kelen na e y'o min kɛ n'o ma ɲa a ni arijinɛso foyi ma i wele lahara don dun i bɛ wele yɔrɔ dɔ de la o kuma an kana fɔ k'a fɔ an bɛ dan baara dɔ ma walisa k'o kelen pe arijinɛso sɔrɔ kuma dɔ la o baara in bɛ se ka ɲa i komi kuma dɔ la ala bɛ se ka ban o baara in na o kuma i k'i cɛsiri k'a bɛɛ lajɛlen kɛ n'i bɛ fɛn ɲini a ɲini ka taa se a dan na o de la kodɔnnaw ko n'i ma ɲa k'a fɔ i bɛ kalan kɛ ka wasa n'i ma ɲa k'a fɔ i bɛ sɛnɛ kɛ ka wasa n'i ma ɲa k'a fɔ k'e kɛra dingɛ senna ye dingɛ sen ka wasa n'i ma ɲa k'i kɛra wotoro pusela ye a puse ka wasa fɔ mɔgɔw k'a fɔ karisa n'i ma hinɛ i yɛrɛ la i b'i yɛrɛ bana koyi o kuma n'i ye fɛn o fɛn kɛ ka wasa siga t'a la i ka ɲinifɛn de bɛ e ɲini e t'i ka ɲinifɛn ɲini tugun o de la kodɔnnaw ko n'i bɛ wari nɔfɛ n'i ye wari ɲini i tɛ wari sɔrɔ wari ɲinina ale tɛ wari sɔrɔ nga wari mako bɛ fɛn min na e k'o ɲini k'i sigi ban n'o kɛra i bɛ wari sɔrɔ n'i kɛra sɛnɛkɛla ye sɛnɛba kɛ hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ wo de kɔnɔ burusi kɔnɔna na e ka sɛnɛ kɛ ka wasa commerçants bɛ remorques ta ka tila ka t'i deli k'i ka fɛn san i bolo nka ne ka sɛnɛ bɛɛ bɛnna sangulo 2 sangulo 3 jɔn bɛ remorque ta ka taa o nɔfɛ e tɛ se ka wari sɔrɔ o kuma n'i ma ɲa k'a fɔ i kɛra baarakɛla fɛn o fɛn ye n'i kɛra sojɔla ye masonya kala i k'a ɲɛdɔn maaw bɛ bɔ jamana ni jamana ko fɔ karisa de kan ka sojɔ nka kuma o kuma ni e ye dɔ ka sojɔ yanni e ka tila n'o ma pɛrɛn o fan dɔ bɛ bin so ɲɛnama jɔla jumɛn bɛ e wele o la n'i kɛra mécanicien ye a kalan k'a ɲɛdɔn kuma dɔ la président yɛrɛ b'a fɔ a ye karisa de wele o ka an ka mobiliw lajɛ nka ni e ye mɔgɔ min ka mobili labɛn n'i ko k'a bilara normal la yann'a ka se so a bɛ kale ka jɔ e bɛ client sɔrɔ o la cogo di o kuma n'i bɛ fɛn o fɛn na k'i k'a kɛ ka wasa o de la don dɔ an tora wajuli la mawulidu kɛnɛ kan an bɛ ka arijinɛ mankutu a nakɔw bɛ cogo min dɔ ko ale kɔni mako bɛ ale ka se ka arijinɛ nakɔ sɔrɔ dɔrɔn ko bɛ ale wasa ko n'ale y'a nakɔ sɔrɔ dɔrɔn o b'ale wasa o kuma ne ko a ma arijinɛ nakɔ i kan'o ɲini sabula ni e ye arijinɛ nakɔ ɲini n'i ye arijinɛ nakɔ jɛ o dun de nɔrɔlen don tasuma na o kuma a bɛ k'i ma baara ye
o kuma i be arjina firdausu de ɲini alakira be yɔrɔ min o kuma n'i y'o jɛ togo o togo i binyɔrɔ be bɛn nakɔ kɔnɔna ma nka ni i ye nakɔ ɲini n'i ye nakɔ jɛ i binyɔrɔ tɛ ɲa o kuma n'i be fɛn o fɛn ɲini a dan ɲini o kuma n'i ma dan in sɔrɔ togo o togo i kɔni be kɛ nafamayɔrɔ dɔ la a b'i komi ni kalankɛla be kalan na e ka hami dɔrɔn ne ka se ka tɛmɛ dɔrɔn nka moyen dɔrɔn sɔrɔ o tigilamɔgɔw de be bin ka caya o nka min be ka liti ko fɔ ale ka kɛ premier ye o bin man di dɛ hali n'a ma premier sɔrɔ a tɛ bin nka min ko dɔrɔn ne ka hami kɔni ye nka moyen sɔrɔ ka tɛmɛ o caman be bin o kuma an be Allahu taala deli arjina in ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o kuma nin baara ɲuman ninnu an ka hakili to ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an be kalo min na nin fɛnɛ ye jakabɔ kalo ye o kuma jaka fɛnɛ ye silamɛya jɔsen dɔ ye wa baaraw la ɲuman fɛnɛ don an k'an jija k'a kɛ k'a wasa nin kalo in kɔnɔna na walisa a be se ka kɛ an ma arjina sara ye o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a lakali an ye i ko muslim b'a fɔ togo min k'a y'a minɛ abi hurayra da ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko sun na fasamanti ba'da ramadan shahrullahi almuharram sun min kafsa ka tɛmɛ sun bɛɛ kan sunkalo sunnen kɔfɛ ko de ye jɔ minɛ kalo sun ye n'o ye an filɛ kalo min na o kuma ko nafila seliw la fasamanti farida seli kɔfɛ ko de ye su dugukila ye o kuma silamɛw an filɛ kalo min na alakira ko nin sun de ka fisa nin de fasamantiya ka bon sunkalo kɔfɛ ka tɛmɛ nafila sun bɛɛ kan o kuma an k'an cɛsiri an k'an teliya ka nafila sun caman kɛ nin kalo kɔnɔna na nka ni an lafora k'a fɔ an ma se ka nafila sun caman kɛ an k'an jija togo bɛɛ nin kalo in tile 10 sun kana taa ka an dan sabula a fasamantiya ka bon a hɔrɔma ye hɔrɔma kɔrɔ ye gale nin kalo in hɔrɔma be ala kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tile 10 o de la alakira sallallahu alaihi wasallam a kun kɛra a be dume a be tila ka kɛrɛnkɛrɛnni kɛ nin kalo in suni na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tile 10 o de la ibnu abbas ale b'a lakali an ye k'a fɔ dɔ nana ibnu abbas ɲininga ashura don suni na n'o ye nin kalo in tile 10 don ye ibnu abbas ale ko ale ma alakira sallallahu alaihi wasallam a be don suni kɛrɛnkɛrɛn a ye min fusaya ka tɛmɛ don tɔw kan i komi ashura don foyi tɛ yen ko alakira kun b'a suni kɛrɛnkɛrɛn a ye min fusaya don na ka tɛmɛ ashura don kan ko ani kalo in n'o ye sunkalo ye o kuma alakira kun bɛ sunkalo kɛrɛnkɛrɛn ni k'o sun sabula silamɛya jɔsen dɔ don farida dɔ don nka don kelen-kelenw na ko alakira ye ashura de fusamantiya a y'o de kɛrɛnkɛrɛn fɛnɛ ka tɛmɛ don tɔ bɛɛ lajɛlen kan o de la ibnu abbas ale b'a lakali an ye tugun a ko ala ka ciba sallallahu alaihi wasallam a ye ashura sun n'o ye jɔn minɛ tile 10 don ye ni ka tila ka maaw ɲamaruya k'u ka a don sun o kɔfɛ abi qatada ale b'a lakali an ye a ko ala ka ciba sallallahu alaihi wasallam a ɲiningara ashura don suni na yala ashura don suni fasamantiya jumɛn be ala bonya jumɛn be ala karama jumɛn be ala alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ashura don suni yukaffiru sanatal madiya san min tɛmɛna k'a b'o junubu bɛɛ lajɛlen kafari o kɔrɔ ni maa min sera ka ashura don sɔrɔ ni k'a sun ala kama k'a ta salon jɔn minɛ la ka n'a bila ɲinan seliba kalo la k'i ye junubu fɛn o fɛn kɛ a kɔnɔ ko Allahu taala b'a kafari ni y'a sun Allahu taala jati kama nka k'a sɔrɔ e mako bɛ farida la nka ne mako tɛ seli la e y'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ashura tile kelen tɛ se k'o kafari dɛ e ka sunkalo juru b'i la e ma sɔn k'o sara ko kɔngɔ ma ɲi e ma ashura tile kelen suni t'o kafari e yɛrɛ man ka ashura sun i b'i ka sunkalo de sara e ka nafolo jaka tɛ bɔ ko fantanw tɛ sɔn baara ma k'e tɛ se ka wɔsi ka n'a di olu ma
ashura kile kelen ti se k'o kafari dɛ wari b'e kun e ko n tɛ taa hiji ka sɔrɔ a se b'i ye a fanga b'i la i k'a dɔn ashura kile kelen ti se k'o kafari o kuma maa min mako bɛ a ka diinɛ la n'a b'a yɛrɛkun minɛ ka bɔ haramukow ma a bɛ a seko kɛ ala bato nɔniyaw la o kuma o ye junubu fɛn o fɛn kɛ a b'o de taw kafari nka banbanci ko tɛ o kuma an bɛ Allahu taala deli ala kana an ye banbanciw ka jamakulu la o de la Qatada ale b'a lakali an ye a ko cɛ dɔ nana don dɔ a ye alakira ɲininka sallallahu alayhi wa sallam a ko alakira ma yala ashura don suni fasamantiya jumɛn b'a la alakira ko ahtasibu ala Allah a ko ni Muhammadu b'a jigiya Allahu taala yɔrɔ an nukaffira sanata allati qabla ka fɔ n'i ye ashura sun san min kɔnna ɲɛ a b'o junubu kafari o la waati kurun kama dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan walima dɔnnikɛla fan caman bɛnn'a kan ashura don suni baara don min kanunen don kosɛbɛ nga wajibi tɛ i komi sunkalo suni ye wajibi ye cogo min o kuma ni sunkalo juru b'i la i bɛ se k'a sara ka bɛn ashura ma nga ka farida to i la k'i ka nafila sun o cɛman ɲi sariyatigiw yɔrɔ o kuma Ibnul Qayyim ale ko an ma Zadul Ma'adi kɔnɔna na a ko i k'a dɔn ashura suni étape saba don n'o ye jɔyɔrɔ saba ye min ka fisa ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'o ye a suni dafalen ye o de la i ka tile 9 sun ka tile 10 sun ka tile 11 sun k'a bɛ fɔ ko nin de ye a dafalen ye a jɔyɔrɔ filanan o de ye i ka tile 9 sun ka tile 10 sun a bɛ fɔ o ma i ye alakira ka sunna kɛ ka tila ka yahudiyaw fɔngɔ ɲɔgɔnya o kuma a jɔyɔrɔ sabanan a n'a laban o ye i ka tile 10 dɔrɔn sun o kuma i ye alakira ka sunna kɛ sabula alakira ye tile 10 sun a ko ni ala ye si jɔ ka san wɛrɛ kɔnɔ n bɛ tile 9 sun ka fara a kan o kɔfɛ o Ibnul Qayyim kelen bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna a ko ashura don suni ko fasamantiya jɔyɔrɔ saba bɛ a la tugun nka a jɔyɔrɔ saba in ka fisa ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min ma se k'a kɛ fɔlɔ in ye n'i sera ka tile 7 sun ka tugu ɲɔgɔn na n'o ye 9 ta 11 o de y'a dafalen nka ko n'i ma se k'o kɛ jɔyɔrɔ filanan n'o fana bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 7 ye o de ye i ka tile 9 ani tile 10 sun k'o de ye a nɔniyaw la fasamanti ye ni maa min ma se ka 9 ni 10 sɔrɔ k'i k'a kɛ 10 ani 11 na o fana fasamantiya ka bon nka dɔ in fasamantiya ka bon ni o ye o kuma ni mɔgɔ min ma se k'o fana kɛ o kuma k'i k'a kɛ 10 dɔrɔn ye o kuma n'i ye nin fɛn o fɛn kɛ nin bɛɛ lajɛlen sababa ye an bɛ Allahu taala deli faamuyali ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye ala ka sigida wɛrɛ don an garijɛgɛ la an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. An balima silamɛw kuma y'a mɛn cogo min na nin kun ye an karamɔgɔ Alihaji Sumani Tarawele kan ye jɔn minɛ kan n'o ye silamɛya san kalo fɔlɔ ye silamɛya san kura ala k'a dayɛlɛ an ye ala ka hɛrɛw caya ala ka san caman yira an na wassalamu alaikum.